Voilà, bamanyarete ani muso demise ani mabakoro. Radio Nura FM kanuba demeba lamejere jekulu mali kono ani mali koka ambe fuli ani tonni amba lasi au bela jile mani watina ka fonyena au niche au ka danayala gulika jo niche sirmina ba ke sanga ani wati kanyeshi au ka radio mandila ambe au fuka au wali nyumando osiratigela ka au fu halibi ka fonyena minya awekado radio Nura FM ambe ya au ka blala ambe ya au de kama gulika jo niche siri fenfende be ho Wilka Johnny Chesiri Fefendi be no be bulu dala amba bela jilin kera yel saminye awekado au bisika nisonja soro ala jogomina o kama ambe fuli la se ambange bo ma uluminu yi anga jena bo sabubu yi ka fuli anitoni ka la se awekado jamana yi amaraba bela jilima ambe sigoro mi refanana no be jala ko jikufo atuti ke bo aduguti la kaw amba bela jilin fo ka bela jilin wal nymondo ala kema kan sigoro be jala ko jisida mi mano be kunyumani ko fo kerengere ne ala were dala anga fuli anitoni be aduguti la kaw yi muso jekulu demsen jekulu amba bele jile fuka be wali nyimando radio so insanfe no be Nura FM ko fo bi kononto ani nani tomi murumuru oduru au minumbe jamana kono ani au minumbe jamana koka amona ke fon famina ni wati na ayado ka fo au bunyabe anyoro ako fuli belebele ba awekado odalembe ani alaka je kataka lase auma ka fuli ntoni ka lase anga tunga manga uma kerengere ni ala uluminumbe wulika joni chesiru sugu bela mimbe se ka to jamana imbasi gibise kana chugo mina ubise ka baraka lafia bunya ani karama kono chugo mina jamana koka ambu fuka wali nyumando ka fulin tonita kala se usiratikela baba Adama Touré ambifu eni chesiri eni wulika joka foko iture la sana fofana alefana be franci anga fulibe ka nyeshama ka fulila se aramata dumbiama kanuba fenfembe minye awekado ka fulila se au bela jilima minye madam jakite ambifu Safietu Kamara ka zumana jakite ka fulike ni wati na magandiku bada maga ambifu ka iwali nyumando ka fulila se ankanuba ni debe ba bela jilima franci awekado sigila ni wati na Adama maga sa bilibili ka fu ka wali nyumandon fu franci ka fulinto ni la se alimanyari ma angana nyina Jibril Touré ni Suri Diallo ni mbeye ankanu bo yobe Italie ambu foku wali nyumando ka fulla se Ibrahima Traoré fanama ata Musa Dambele non fe fumi e Genevu jamana ka amba fanafu o mun Musa lokele ngonna na ode bitani anyi awaykado Indonésie Amadou Bagayogo na ka demba ya sigilembe ambu foku wali nyumando mun Musa lo halibi lada Amerique janjula ani afrumuso nyale Aisha Sumunu minyi awaykado amba foka wali nyumando ku bela jelini Chesiri Yusuf Traoré na afrumuso Mariam Danyogo anga fulibe awye ni watina radio Nura FM usanfe Ibrahima Touré abe Saudi jamana ka afana be fuka wali nyumando angana nyina tian jawarako tian be Congo marala abana me ili diko ambi fuki wali mando Mamadou Umar Ba Maliaso ambe obere jelen fu nyebe anga chetunendo la ni watina buraja wara akumfo mambe kosobe buraja wara ni watina alina na amba fuka wali mando ka fanya na ko ajawara kaka bismillah Nura FM awekado okumasoba ingonnana aka bismillah Nura FM awekado usanfe limano unanyi awekado munumunu saluda banga tunga manga uninyo konche arajo so minumbe jamana konnana ni ulufana be kan lasi awekado kagafe ka latime ambe arajo so amba bela jelen fu ka be wali mando ka fuli ani tonni kota kula se awaykado bara in kebab jonjon bela jilema kerengere ni ala ekipu mimbi mimbe ka bara in bulu da bi ni bara in kangala se awma oye bala sunugo ka kuma sokoloshi Mohamed Kulubali nango amakufa afana biya misra ka uka dangili ka munumunu salula halibi gausu keta gason de fer anga banabato ni watina afana sigime kana kuma sokono banabato anake awaykado bi kausa ambe gausu fuka wali mando kwa ni Chesiri ka fuko iketa alaka nugo yake alaka ke fari jakaboye ka fulila si Jibril awaykado Jabatema Yusuf Sisogo anikado Yakuba Gino ameni mbefu ku wali nyumando Moso ingona na yano mi Facebook ye abe awaykado belebele bulu anga awaykado technology matarafa ba bololo matarafa ba no be awaykado Burama Traoré joberen kufo suraga bugo info Burama Mamu Kamara modim Burama awaykado ni wati na Facebook ba le bulu alebe ka kesebuye ne anga page sans famille mo be ka alla soro mununu salu ko ali bi kana ala se Boubacar Traoré beti ambi fuka iwali nyumando ka finyena ko Traoré awaykado ne retoy Madu Maiga mamuna tudde ga fujaman ka Madu ni ala sonama atina ke bashi ko anabi dese soni be amena ndadu babu konnana akosika family nyuma akasiko soro la selula Boubacar Traoré beti salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Somobe. Amalatanu. Tika kene. Amalatanu. Aywa bismillah. Saha. Nema ya fotuko muname masayini tanu sukumada na kasi bakuro barikada. Ko sabke biye jumaye. Do na famadu. Wa duka ujabi dondo. Namanye ka foko masa Allah ta'ala ale bi jumaye ira auna. Kasro ama fende ama. Wa fende tambulu kadi masayima. Amba tanu ninka abarikada. Ka masaya ninku lasike ama. Sigatala. Ne masayini tanu sukumada na. Kale barikada misili man ke kiro la kuntigi alele kan no de ito amaye Muhammadu Rasulullahi kishi ani nema chaman be kan yashi alema o bolen ko fe an ka jenabo sababu anto yino luko abada no de an wulu bakoro nuni anan wulu fakoro nunu sangan wati beladile na me dugo kuye akla ka dugo ka sebe koro yinu fe ko alaka anyeme ula ni ya me nyona kuma kalate la melekala jekulu de bila maliko no fukata blamuye maliko kanala ne ga tan ka damina tenana fukata gushimuye jumala ne ga tamana gushinura FM sanfe no don kibaru o balan o bedale ma chama ne bi ka boro bela jilen bla ne ganye tanko o makono o strategical la maliko no fuka tabla muye maliko kana la ambu bela jilen fuka fu bela jilen na o bismillah bi juma do ina ayini masen fe ko anga juma ko ala ka uchaya ya rabbi dugo mun no bena ke bi jamana nye amba yini masa Allah taala de fe aka dugo bela jilen aka mine jamana ma ya rabbi u bela jilen o bismillah so modena nura gafe ale sanfe Nko ambe fuli la se radio Mansour Barakelaw ma olu koni fana be an filifiɲɛ fɛ katina lamini bɛɛ bɛ anw la sɔrɔ olu sababu la ka a ɲɛmaaba n'o ye directeur de programme ye Modibo Traoré an ka foli ba ye Aruna Kulubali Makɛnti a fana bɛ katisigi na ye ka foli lase an ka cɛkɔrɔba ma n'o bɛ Bakari Dɛmaga n'o bɛ o kofɔ ka b'o la sa radio Tungarange baarakɛla bɛɛ lajɛlen Muruja an b'a bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn Macha Samake tɔgɔ la radio Bawule ani radio Layidu olu fana ye radio sow ye minnu bɛ Buguni mara la i k'a dɔn Ala ni Musa Kɔnɛ Siro Waraba Musa i k'a dɔn min ye Bugunika na Bugunila lamini bɛɛ bɛɛ bɛ anw la sɔrɔ la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka b'o la sa min ye Sama FM yan foli la Yakuba Kɔnɛ ale ye ɲɛmaaba ye o Sama FM kelen sanfɛ jɛmukan dɔ bɛ kɛ n'u ko a ma ko i k'a dɔn Danbe Kɛnɛ Sɔgɔna Daɲɔgɔn ale de b'o sigi an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an ka jelikuntigi bɛ yen n'o bɛ Bili Sumano kofɔ ka foli in tɔni ta k'a ɲɛsin ale fana ma ka b'o la ka foli lase radio Jitigi FM Kɔlɔnjɛba n'a lamini bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn i k'a dɔn anw ka cɛden bɛ Kɔlɔnjɛba SMTD la n'o bɛ Moribo Suguba kofɔ a fana ka foli o bɛ kumaso in ka b'o kɛnɛ kan ka taa Kolokani n'a lamini bɛɛ belebele in bɛ yen n'o bɛ Honore Jara n'a b'a kofɔ Honore bi fo ka waleɲuman dɔn Ba Jara Magan Fanɛ ale yɛrɛ kotaradi ɲɛmaa ye Lamini Konare u k'a ma ko Ivoirien Burama Kulubali Sunkalo Jalo ani Ablaye Kulubali fo ka taa se Ajaratu Konare ma an bɛ nin bɛɛ ka foli kɛ Nura FM i k'a dɔn ale kumaso bɔ ka b'o la sa radio so min bɛ yen n'a bɛ wele ko radio Dafina bɛɛ fana kofɔ a ɲɛmaa o ye Mahamadu Dunbiya ye promoteur o ye Dawuda Bagayogo ye Japon ale ye n dɔgɔ ye a bɛ yen n dɔgɔ o bɔlen kɔ ye an bɛ taa radio 1 FM an bɛ t'olu nɔfɛ Tomiya mara la ka foli lase Sirima Ndengeni Kulubali an b'a fo ka waleɲuman dɔn promoteur ba Dr Ablaye Dambele an ka foli in tɔ n'o bɛ ka ɲɛsin a fana min ye 1 FM o sanfɛ o bɔlen kɔ ye Musaba ale ye caisse de retraite o ɲɛmaa ye Madame Mungoro Jeanne d'Arc Kamate an ka musokɔrɔba don Christine Mungoro Christine Gorobinɛ a bɛ fo ka waleɲuman dɔn Samba Jara bɛɛ ko a ma ko Tambo Joseph Tienu professeur Badu Bankasa i k'a dɔn directeur d'école fana don an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma ka b'o kɛnɛ kan ka taa radio so la n'o bɛ Coton FM kofɔ ale bɛ Sikaso ɲɛmaaba ye anw yɛrɛ kɔrɔ ye n'o bɛ Mahamadu Siribe kofɔ ni bɛɛ ko a ma ko Bajo min ye directeur de programme o ye Sori Ibrahima Traoré an ka foli in tɔni bɛ ka ɲɛsin ma ale Sikaso kelen na hali radio Danbe a fana bɛ gafe in a b'a fili fiɲɛ fɛ Yaya Jurute ale ye ɲɛmaaba ye min ye Denkurani fa n'o bɛ Abubakar Sanogo kofɔ bɛɛ ko a ma ko Boutelezi a bɛ fo ka waleɲuman dɔn hali bi munumunu salo kelen kɔnɔ radio Badenya a bɛ Manan kɔrɔ ɲɛmaaba o ye Yakuba Mariko ye radio so min bɛ yen n'a bɛ wele ko radio Bajɛ FM Tukoto Mokhtar Cham ale promoteur ba ye an kɔrɔkɛ ba don an k'a fo ka waleɲuman dɔn Mokhtar Cham dɔnnen don kosɛbɛ radio ko sira fɛ jango tɛ radio Benga a y'o mara Kayi radio so dɔw bɛ yen Mokhtar Cham ale la kodɔnnen don o kumana sa min ye radio Bengola Senu mara la an ka foli bɛ Musa Kɔnɛ min ye numéro 2 Musa Kɔnɛ numéro 2 ale de ye directeur ye ɲɔgɔn Sigida FM 98.5 Kalana ɲɛmaaba o de ye Umaru Kulubali ye
Umaru nyere dingeni de musoni bi Aisha Kanzai afara be foko ala ka nuga ke ko ka ke farja ka boy radio min be na be radio FM jay kura ko fo o fana be kai do nunu be ya radio suye minu so gombe radio Nura FM na amba be fu ka be wali nyundo ko ni ciw ni baraji ko ni ciw yere no mi Musa nyare ali an sigi nyugo bay garage tigidu Musa nyare e garage su ko nyumani grefe ya Musa ambi fu ki wali nyundo kini cesiri kini wulika jo nanyi Musa fu ambe fuli la se Yusuf Magasubama le fana ye an kanu ba belebele mani were dala abe fu ka wali nyundo an sigi nyugo ka jatu sonogo ani danya trori ambu fu ko wali nyundo kone ana furu muso madam kone Rukia Kulubali ambu fana ka fuli ambu ke suba ngonna na nura radio Nura FM bi korondo ani nani tomi murumuru duru na bu kufo American fi alibi awa gindo ga furi awa abi ninya awai kado dogon muso be fuka wali mando ko dogon ni laydu ninya awai kado ka ni kangelin tigiya awa gindo na le fura Mamadou Sumunu amba fu ka madam Sumunu Mariamu kone ka fana ka fulike madsi nunu ni Philadelphia how are you I'm fine thank you mbali Traoré abe America madam Sise abi abili ani Adam Lee no bebe Washington Aisha Kita Washington madam Kebe kiatu jakite ambu be foko wali mando angula ka ufi madu Touré be Samba Traoré fana ali fana be ndo nunu yanga no ba belebele wi Nura FM sanfe fulin tanu la sa bela jilima ko bismillah radio Nura FM sanfe nyama ya foto muna konti foko temeniga ba fu bela jilina ko bismillah mu Nura FM ali sanfe la nyina tanja jara tuko tanti VIP abo mu kalaban kulublen ko na la anga musokroba nyumandu walde nani ani mo ko de nani ali de ba shimbo adina ka do wali wora dinda anga musokroba anabe nyuamu ko akilu bi nyuana wallahi hala makla kuma yerela ajara sube fu ka wali nyumando anga musokroba ka ni chesiri patra wuli modu abaina ko awai ka do ala ka hida tabula ala ka yafa kuma ala ka nyirenye ka nda dungo ya rabbi ama bukelun yafa bayinya ala de kuyi ala ka yafa awai ka do amma be siraufe amina tasribe ambi fu moyezi la vie continue awai ka do ale fana yanga belebele afana be fu ka wali nyumando Nura FM sanfe Umar Job ame Umar Job amba fana fu watina Kongo Ponti Noir okonala wallahi nyama la dala kula juma do on fe on meto ka munye an la malikala jakulu uni sonja ni kalman dumay ko sabe ke anya fo bela jelena munye zigiri bela jelena akala on ne kasuma su ngonala ya wa ede bela jelen kala ka da mine munya asanfela ko kana bla dugmala la ede metri ne zigiri masaka kurabe ede do edo de ko sabe nga bitai ndogo tena bo tena bo sabu minye awai kado anison gwaledu andu sun kamile masaka jarabi masaka Allah jarabi ni sallabai ani sandabene ngonnala amano ko yimbe ka caya chugumi aywa ambi do de kenyoy abana ala ka anglo do kibara dum chamana si janni kene adama ndogo ko yimbe chugumi nabi akela kanso limaniala ya rabbi nonte ni mabanama ta ko ni tibama nonde ma do be na fara ko lubita ni bise ka ko ke koyi ko karata fiyo ibo fere no dabalu ibo latike wallahi ado ni chebai wallahi cheba mi suro mi ya awai kado su chafuluka muluka cheba mi tarida sabu ayake jamana yi ka ke jamana diwi ka ka yere ka duwi ka ke ayere diwi ndo fu iti mi mbete muka abada mi ya awai kado aunde kwa mako banu magaji Bernard Tapi Laurent Poku Empereur Bawle ndo ala ya miniji doya ala ya banu ka kalfa minala ambi do deke ala ka daro nema mo ba manda kuma be nga president no ye bashigine kita aida magaji furuche e ka do amba ka fulike banu magaji ka fulike banu yere aida ka chorobai mana saminya o ka do bashigine buradu ba bashigine bali mafana do sabu abe du kelinyi to kuma banu magaji Bernard Tapi ne yere sanja manke banu ka suko no belu ansela wati mi njamba sara wati mi njamba tuyi kandula ka klaka ndeme nyere ka suka se ka jo banu magaji ayi seke Bernard Tapi atari da o ko suko nyo bebi ke o ka do banamba ambi do ke ala ka daro nema ya rabbi ala ka frasila be shuka amin on tise ko to andala ko ambi zigirida na ka fumya ala ka hina Bernard la ala ka daro nema ya rabbi nema ya foto muna ko fo ko na ate foka temeniga banu magaji Bernard Tapi ni wati ko na muye masaka wole ko ni asira alema amete ga dugore ke ala ka hine banu magaji la
ani alislamɛ su bɛɛ lajɛlen ala ka an yɛrɛ si jɔ ka an ta dɔn ko o makɔnɔ o siratigɛ la an b'a yira kanubɔ la hali bi k'an ka nɛgɛjuru sira sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o de 76 33 43 03 76 33 43 03 kosɛbɛ ne ma nin waati na mun ye foli ye hali bi an b'a ka kanubɔ k'u sɛgɛrɛ kosɛbɛ koyi alimaɲare nin waati na a nana an b'a fɔ kosɛbɛ mun ye an ka cɛ n'o Alasani Fofana a fɛnɛ bɛ baro in kɔnɔ la Lasana filani a bɛ foli bɛ ta k'a sɛgɛrɛ yɛrɛ dugawu kɛ banu ye walayi Eli Diko bɛ yan an ka mɔgɔw bɛɛ bɛ yan caman bɛɛ bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walima waati a bɛ taalen o kuma sɔli bɛ kunnafoni ye min ye ni Ala sɔnna a ma an bɛna sarada jamanaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min Nura FM bi yan i k'a dɔn aw de kama 94.5 n'i bɛ Bamakɔ yan i k'a dɔn n'i bɛ Mali fan wɛrɛw fɛ an bɔra ka arajoso minnu ma da i bɛ se ka gafe sɔrɔ o la n'o ka gɛlɛn ma i bɛ taa i k'a dɔn Play Store sanfɛ n'i ye Nura FM dun a ka ca Ala fɛ i b'an ka application sɔrɔ i bɛ to ka anw lamɛn n'o bɛɛ ka gɛlɛn Zeno Radio n'o b'i bolo a k'a la i b'a lamɛn wa ni application fɛn fɛn bɛ Mali arajow bɛ sɔrɔ min na n'i taara i bɛ Nura FM i b'a sɔrɔ a kɔnɔ n'o bɛɛ ka gɛlɛn ma an ka page Facebook jo bɛrɛ Burama Traoré Surabugu Info Bura Nura FM Bura a b'a fili fiɲɛ fɛ i k'a don fana sanfɛ o kumana an b'aw bɛɛ fo 76 33 43 03 o ye nɛgɛjuru sira ye min n'i y'a kɔngɔ i tɛ fili fiyewu ni Ala sɔnna a ma i mago bɛ kunnafoni fɛn fɛn na a bɛ lasɔrɔ Nura FM n sɔn tɔgɔ n k'i sɔn jamu min ye publicités ye kɛnɛ dayɛlɛlen don aw ye a ye weleli kɛ a kana an ka jɛ ka k'a dɔn ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Gawusu Keyita nɛgɛw bɛ de bolo sɔɔni bɛ an bɛna don gafew kɔnɔna na sabu maaw presselen don Hasimi ka ciw dilen don ka ban min ye i y'a faamuya b'a la 20 janvier an y'o fana kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Hasimu an ka ko in chauffelen don koyi nka a bɛ ɲɛ den bɛɛ wulilen don ni Ala sɔnna o fana bɛna kɛ kalo tile 22 o kuma jamana farafinna chauffelen don Mali kama ni Ala sɔnna kunna wolo anw b'a sɔrɔ Ala ka ni sababa bɛn an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ min fana bɛ yen n'o ye Elhaji Ibrahima Boubacar Keyita ye ale ka suturaluw fana ye bi ye o kunnafoniw fana bɛ yan an n'o di kanubaw ma ni Ala ka jɛ o kumana min ye Yusufu Toloba dɔgɔnɔkɛ in fana a fana kumalen cɛmancɛ bolo fɛ a ko kuma in bɛ ka fɔ cogo min na ko siga t'a la dɛ ko surasiw ka sanayɛlɛ an'u ka ɲɛta an'u bɛ bundeli min na a ko kɔnɔdimi tɛ bilen ko in ye ɲɛdimi o kuma baara bɛ ka kɛ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o kuma an k'a lajɛ a k'a dɔn Gawusu Keyita fan fɛ a k'a lajɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ sɔɔni bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Isa Kamara an ka foli b'a ye sanga ani waati Bura Jawara an ka foli b'i ye i k'a dɔn maa min bɛ yen ko bangebaa dɔw jabira Bura nin ye i k'a dɔn Kasemadi de ye Kasemadi kunkan don mana sa min ye i k'a dɔn maa caman bɛ weleli kɛ maa caman bɛ weleli kɛ k'a dɔnkili a ka d'u ye u bɛ fɛ a ka c'u ma ni cɛ Tiɲɛ Jawara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sanga ani waati a n'a ka kan Boubacar Traoré n dɔgɔ min ye kunnafoni ale y'an sigi kun ye an bɛ tɛmɛ n'a ye télé la maanaam bɛ ka anw kɔnɔ n dɔgɔ Nouvelle Horizon ne bɛ sɔni sigi ale kan Tuguna A Traoré ale kuma n bɛɛ Tuguna a kumana a ko i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri min bɛ yen n'o kan ka kɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn anw ka l'armée nationale sɔrɔdasiw ka kɛnɛ san 61 i k'a dɔn a nisɔndiyaw n'a ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen o kɛra a kɛra min ye i k'a dɔn anw ka jamana faamaw fɛ siratigɛ la min ye kunu ye anw ka jamana marabaaw ye wulikajɔ kɛ an ka cɛden minnu bɛ yen ni i k'a dɔn Ala y'u ka kalifaw minnu la jamana yɛrɛ kuma bɔli sira fɛ miliyari 2 a n'a kunkanfɛn miliyɔn 390 ani i k'a dɔn buruburu min b'a sanfɛ u y'o chèque i k'a dɔn u y'o di kɔma minnu bɛ yen n'olu tun bɛ i k'a dɔn u bolo jamana in kɔnɔ ko de siratigɛ la min ye jamana in ye ni ye jateminɛ kɛ min ye i k'a dɔn anniversaire fête de l'armée a san 61 na o kɔni ko bɛɛ lajɛlen o kɛra kunu an b'a wele ko 20 janvier 1961 20 janvier 2022 san 61 a ko de siratigɛ la min ye i k'a dɔn kunu kalo tile 20 janvier kalo place min bɛ yen n'a bɛ wele ko place d'armes de Kati anw ka jamana belebele ninnu o ye wulikajɔ kɛ i k'a dɔn ɲɛnajɛ dɔ boloda ɲɛnajɛ min don k'a bɛrɛbɛn k'a kɛ bonya ani karama kɔnɔ k'a kɛ tasibila ye a kɔrɔ a ka dun kosɛbɛ o de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye a kɔni fleurir min n'o bi da mémorial kunna i k'a dɔn o kɔni o kɛra ka ɲɛsin anw ka sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛ yen n'olu taara ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma turubuw défilé la min ye i k'a dɔn chèque dira maa o maa a kan ka di maa min a ko ministre min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ anw ka ko bɛɛ lajɛlen ma n'o ye ministre de la défense
ancien combattant colonel Sadio Kamara ya jira k'a fɔ kabiri awai ka dɔn anw ka awai ka dɔn ni hakilina ni mirina ɲuman ye n'o sigira sen kan n'o bɛ armée malienne n'a b'o kofɔ a ko cɛden ninnu k'u m'a dabila waati bɛɛ min ye awai ka dɔn tiɲɛ min bɛ yen n'o taara ka daw kɔrɔ tiɲɛ in k'o kuma bɔ ka se k'o kɛ sanayɛlɛko ye n'o de ta ka awai ka dɔn o bila ba la san 61 an ka sɔrɔsiw bi kɛlɛ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ ni lajaba min bɛ yen min b'u da la ka don ka sira tɛ nin si la yalasa Mali bɛ se ka to hakilina ni mirina min bɛ yen ni a jirala k'a fɔ Mali ye kelen ye waati tila abada Mali bɛ se ka to o sira fɛ a y'a jira ministre de la défense ani ancien combattant Sadio Kamara a ko awai ka dɔn nin waati kelen in na i ka dɔn k'a fɔ waati min sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la musow n'u ka denbaya balimaw n'u sinjiw n'u bɛ kɔfɛ yan awai ka dɔn olu kɔni haminen don jɔrɔlen don fasoden bɛɛ haminen don a ko de min ye awai ka dɔn n'i y'o bɛɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko a nafa ka bon kosɛbɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma bi colonel Sadio Kamara a ko ale b'i sinsin min kan o de ye a jira k'a fɔ nin ko min filɛ nin bɛ ka kɛ waati la n'o ye 20 janvier waati la min an ka force de défense et de sécurité olu bɛ ka awai ka dɔn ta tugu bɛ ka taa min tugu puissance ko dan yɛrɛ dogo ye sabu nin waati laban ninnu kɔnɔna na jaabi minnu bɛ yen n'olu bɛ ka bɔ n'u bɛ ka da kɛnɛ kan a bɛɛ ko bɛɛ lajɛlen a b'a ɲɛfɔ a ko awai ka dɔn n'i y'a lajɛ jateminɛ in bɛɛ lajɛlen olu bɛ ka baara kɛ nka baara in bɛ ka kɛ maa min ka jateminɛ kɔnɔna na o de ye awai ka dɔn jamana ɲɛmaa ye n'o bɛ awai ka dɔn Asimi Goita n'a b'o kofɔ a ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko opération kɛlɛtigi min filɛ nin ye awai ka dɔn a bɛ taabolo min kɛ ko bi k'a bɛ ka yɛlɛ cogo min yɛlɛko dan don a ko colonel Sadio Kamara a ko Mali armée ɲɛda kura bugunatigɛ kura i ka dɔn sanayɛlɛ kura hakilina kura i ka dɔn ko de ye anw taalen ye bi ministre de la défense hali bi a y'a jira k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a ye nin bɛ ka kɛ a ti sɔrɔ gansan dɛ sabu baara de b'a lase maa ma k'olu bɛ baara min na an'u bɛ cɛsiri min na hali bi u mago bɛ dɛmɛ la u mago bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u mago bɛ o la a yɛrɛ ka fɔ la colonel Asimi Goita k'a daminɛ san 2020 n'a kun ye vice président ye ni awai ka dɔn yamaruya dira ma k'a ka ɲɛsin anw ka défense ni sécurité ma a ko Asimi ye yɛlɛma min don a n'a kun bɛ wulikajɔ min na o dɔnnen don sabu awai ka dɔn refondation an bɛ se a jɔrɔ de wa ayiwa baasi tɛ o kuma na sa sabu a ye mun ye jo bɛ a lajɛ dɛ a ka ɲi a ko kuma na sa baara ninnu bɛ ka boloda dɔɔni a ko kuma na n'i ye jateminɛ kɛ min ye awai ka dɔn logement 4000 logement o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen chèque bɛ yen min bɛ na di miliyari 2 a n'a kun ka 20 miliyɔn 300 ani 99 ani dɔɔni a ko wari min filɛ nin n'a bɛ ka di k'a fɔ k'a bɛ di sɔrɔsiw sabatɔw somɔgɔw ma ko o y'u ni sara yɛlɛma o y'u sara di ayi k'o t'u sara dɛ maa si kan'o bila i kunna sabu awai ka dɔn ka girin o ma awai ka dɔn ka bon o ma Masirike b'a ko a ko min ye awai ka dɔn jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye belebele Asimi Goita k'a kumana a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin jamana in marabaa fɔlɔfɔlɔ n'o bɛ Baba Modibo Keyita ko a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin o ma a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin anw ka cɛdenw ma n'o bɛ forces armées maliennes fama n'o b'o kofɔ u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na a y'o tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma ale yɛrɛ ka fɔ la ni opération min filɛ o bɛ min na awai ka dɔn kɛnɛ kan i ka dɔn o si ta cogo si la min ye jaabi min n'an b'a nɔfɛ n'o jaabi n'o ma sɔrɔ opération ninnu ko awai ka dɔn a bɛ taa étape par étape dɔɔni don n'an bɛ taa ni Ala sɔnna an bɛ se a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ɲini kun ye fɛn kelen pe fɛn min ko don o de ye k'a fɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw n'an bolo minɛnw k'a bɛɛ lakana an ka don ka bɔ kɛ fiɲɛ ɲuman k'a sama k'a sɔrɔ a ma kɛ an bolo gɛlɛya ye colonel Asimi Goita a ko ale kɔni dan b'a la k'a fɔ an ka force de défense et de sécurité o ni population tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn ani kelenya k'o bɛna sinsin main dans la main tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo an ka kunkilenna kelen lajɛ ni Ala sɔnna ma min ye jamana ye a bɛ ɲɛ sɔrɔ a bɛ taa ɲɛ s'il plaît à Dieu tout ira bien ni Ala sɔnna wa a bɛɛ bɛ ɲɛ sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye Asimi Goita a y'o kuma fɔ n'o kuma kunu sa 20 janvier a ɲɛbila kow bɛɛ lajɛlen kɔni a kɛra awai ka dɔn a nisɔndiya barika bonyana wari dira min ye awai ka dɔn logement sociaux bɛna jɔ min ye sɔrɔsiw ye wa minɛnw fana o caman ba o bɛ ka sɔnsɔn Ala ka jɛ ye Fasiri filɛ Toguna A Traoré a ka bidon Fasiri don o ka bidon bɔli i bonya b'a la Nouvelle Horizon kosɛbɛ Madama i ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye Nouvelle Horizon ne y'ale bila indicateur du renouveau ne ba ale sama ka gɛrɛnna nin y'a bɔ ko 3,480 ani 80 ye a bɛɛ bi jumadonya ma janvier kalo tile 21 san 2000 ani san 22 Fasirikɛba ale tɛ maa wɛrɛ ye o de Bala Sumayila Traoré Bala
kumara dɛ a ko ka ɲɛsi mun ye bamancu n'o bɛ terroriste ko fɔ u kɛlɛli u ma ko siga t'a la ko mun ye an ka lakanabaw ko wuli ka jɔ ko a bɛ sen ka nin waati in na koyi mun ye Yusufu Toloba ye Yusufu Toloba ale tɛ mun ye donsow ka kɛlɛkɛjɛkulu mun bɛ yen o ɲɛmaaya kalifalen tɛ ale la wa ale yɛrɛ kɔni ye dangaliya di koyi k'a fɔ ko siga t'a la an bɛ don min na ko bi ko dɔnsen kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛmalen don an ka sɔrɔsilakaw k'u bɛ ka wuli ka jɔ mun bila sen ka nin waati laban na ko siga t'a la ko mun ye terroriste ye k'u b'u yɛrɛ ɲini fatirikaba mun ye Bala Sumayila Tarawele a ko k'a bɛ nin ka waatinin bɔ mun ya an ka lakanabaw ye dɔnsen ni ka a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma ni ka ɲɛsin mun ye terroriste ma bamanci minnu kɛlen bɛ ka an ka jamana ni ka sigi a samara kɔnɔ camancɛ yan fan fɛ fo ka n'a bila kɔrɔnfɛ yan fan fɛ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko da kɔni b'u ye sunɔgɔ ko o tu u ye fatirikaba ka fɔ la a ko mun ye Yusufu Toloba ye ale tɛ dana ambasagu ɲɛma o tɛ ale wa o kɔni ye kunnafoni ka a di k'a yira k'a fɔ ko mun ye sanayɛlɛ yiriwa ɲɛta ko an bɛ don min na ko bi ko o sabatilen don an ka lakanabaw bolo koyi o sabu kɛ olu yɛrɛ jateminɛ caman kɛ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na n'u mago jɔra mun ye lakanabaw la nin waati in na k'u b'u wele dɔrɔn k'u b'u jaabi mun ye Yusufu Toloba ale ko ten a ko mun ye an ka sarasiw ko siga t'a la k'u kɔni bɛ ka sanayɛlɛ belebele u bɛ k'o de ta nin waati in na ni ka bamanci kɛlɛ ni k'o sɛgɛrɛ mun ye Yusufu Toloba ye a ko o bɛɛ n'a ta ko an ka lakana an marabaw k'u ka fɛɛrɛ ni dabali k'o sigi sen kan ani CEDEAO sigikafɔ o bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɛn ani fɔka bɛn o bɛ se ka na an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la cogo min na fatirikaba ka fɔ la mun ye Bala Sumayila Tarawele a ko k'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka lakanabaw siga foyi t'a la u bɛ wuli ka jɔ la koyi a ko hakili lajiginna i bɛ na ye k'a fɔ ko janvier kalo tile 10 ka n'a bila a 16 la siga t'a la bamanci mun dajira ko a dagosi o ka bon kosɛbɛ o kunnafoni yɛrɛ bɔra mun ye an ka chef d'état major ale yɔrɔ fatirikaba ka fɔ la a ko mun ye bamanci jugu mun fana tun bɛ yen terroriste jugu mun tun bɛ yen ne diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka a ɲini n'a kun kɛlen bɛ ka maaw bali sunɔgɔ ma an ka lakanabaw ka wuli ka jɔ fɛ nin waati laban ninnu na o kɛra sababu ye ni ka ale daji n'o de Aji Modibo Ba Aji Modibo Ba siga t'a la nin waati in kɔni na ale dajira o bɔlen kɔfɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa caman de bɛ bamanciw la o caman kɔni bɛ ka duuru k'o don fiɲɛ la koyi mun ye fatirikaba ka fɔ la mun ye Bala Sumayila Tarawele a ko hali bi mun ye Amadu Kunfa a jigilama mun fana n'o bɛ yen n'o y'a jigilama ye o ye Usumani Sidibe o ye Amadu Kunfa jigilama ye ko janvier kalo tile 12 tɛmɛnen an ka lakanabaw ye pankuru mun wuli sanfɛ bolo fɛ o kɛra sababu ye ni ka ale fana ni ka ale daji dugu minnu bɛ n'an ka ma ko Soso Sama Logiri ninnu bɛɛ lajɛlen dugu ye dugu mun n'a bɛ Bangasi mara la nin cɛ kɔfɔlen k'a fana kun kɛlen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ maaw ɲɛ la n'o de ye Usumani Sidibe nka an ka lakanabaw ye wuli ka jɔ min kɛ nin waati laban na o kɛra sababu ye ni ka Usumani Sidibe ko k'a kɛ c'est tout c'est fini hali bi hakili lajiginna i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye janvier kalo tile 15 tɛmɛnen mun ye bamanciw ka daga belebele 2 kun bɛ yen an ka lakanabaw ye kɛlɛkɛ pankuru ni ka a lawuli o daga belebele 2 in ni ka a bɛɛ lajɛlen ko o daji a ma ɲɛ mun kɔ mun ye bamanci ɲa 9 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ ko o karabara mun ye camion olu minɛn'u la pick-up u bolila k'o to telefɔni 57 u bolila k'o to engrais tɔni 1 ani tila o engrais ko tun b'o de kɛ ka mugu pɛrɛnta ninnu k'o dilan u ye 5 don fiɲɛ la ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni k'o to mun ye Bala Sumayila Tarawele a ko siga foyi t'a la koyi an ka lakanabaw bɛ wuli ka jɔ min na i n'a fɔ ko bi kɔnɔdimi tɛ koyi ɲɛdimi de don wa u kalekan ne k'u tɛ jigin so abada fo bamanci ko k'a ka ban pewu jamana o kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye indicateur du renouveau ale kɔnɔna la Bala Sumayila Tarawele ale ye kalimukalatigi ye maa dama i ka ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ Ablaye Jara ale kuma bɛ hali bi an n'an ka sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn na wa i k'a dɔn sɔrɔsiw an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo a ko de siratigɛ la ni ye Ablaye Jara ale kuma bɛ l'indépendant kɔnɔ o ka video bɔli a ko n'i ye jateminɛ kɛ célébration min ye a i k'a dɔn nisɔndiyaw ani a i k'a dɔn wulikajɔ minnu n'olu kɛra anw ka anniversaire 61 na n'o bɛ anw ka armée kofɔ colonel min bɛ anw kunna bi n'o bɛ Asimi Goyita kofɔ i k'a dɔn a ye kuma fɔ kuma min ni a i k'a dɔn o kɛn bɛ wa nisɔndiya belebele faso den ɲuman caman bolo sabu a y'a jira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ n'o bɛ anw ni dugu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ siga t'a la yɛlɛma bɛ ka don a ko dɔw la i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn kuraw fana olu burudara an ni dugu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a lajɛ tako 61 na armée malienne anw ka i k'a dɔn ɲɛnajɛ a ko a kɛra kunu janvier kalo tile 20 a ko a kɛra waati la waati min bɛnna ni i k'a dɔn jamana in ani yɔrɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ lakanako yɛrɛ sira fɛ a ko kɔni a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyali don nka o n'a ta bɛɛ min ye anw ka belebele n'o bɛ transition ɲɛmaaba ko fɔ Asimi Goyita a ye i k'a dɔn kumakan min ta k'a lase fasodenw ma
ma a y'a jira k'a fɔ olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri n'olu bɛ ka min ɲɛɲini dɔ wɛrɛ tɛ koyi min ye awɔ i k'a dɔn fanga min ni o dilen b'olu ma o ka se k'u tɛgɛ d'a kan ŋami a kana yigi yaga janko tɛ k'a fɔ k'a yɔgɔyɔgɔra a ko nka o kɔnɔna na ko awɔ i k'a dɔn bɛnkan sɛbɛn tun bɛ an ni dugu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ sɔrɔdasi kunda ko fɔ i k'a dɔn o lajɛra walasa yɛlɛma bɛ se ka don o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awa dugu wɛrɛw bɛ yen bɛnkan sɛbɛn awɔ i k'a dɔn ko kɔni bɛna tɛmɛ yɛlɛma a dɔw yɛrɛ tɛmɛna an ni dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a lajɛ Asimi Goita a nisɔndiyara kosɛbɛ kɛnɛ in kɔnɔna na sabu a y'a jira k'a fɔ yɛlɛma belebele o kɔni bɛ ka don baaraw la an ka faama n'o bɛ sɔrɔdasiw ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ kan awɔ i k'a dɔn maa caman de bɛ yen n'o tun ye banbaci waleya tigilamaw ye k'u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ c'est fini terikɛba ko a ko opération dɔ bɛ yen min tun bɛ sen na awɔ i k'a dɔn anw ka faama n'u jɛɲɔgɔnw Barkan G5 Sahel Force Takuba a n'a ɲɔgɔnna caman k'u y'u cɛsiri o sira fɛ taarɛ o ka bɔ yen ko min ye anw ka cɛdenw ye jamana cɛmancɛ bolo ani jamana fan wɛrɛw bɛ yen cɛdenw yɛrɛ dama awɔ i k'a dɔn k'u kɔni fara bɛ ɲɔgɔn kan k'u fana bɛɛ de lasalo k'a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen saniya min bɛ se k'a to don ka bɔ o bɛ se ka nɔgɔya fasodenw bolo a ye sɔnni sigi min ka o de ye k'a fɔ transition yalasa ko in ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min jamana ka se ka lakana ko in ka se ka to awɔ i k'a dɔn jamana lakanabaaw yɛrɛ bolo ko u y'a jateminɛ an bɛ taabolo min kɛ ko bi jamana yɛrɛ ka intérêt bɛ yɔrɔ min ka fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ min bɛ se k'a to yɛlɛma dɔw bɛ yen awɔ i k'a dɔn olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min n'i ye jateminɛ kɛ accord dɔ bɛ yen n'o bɛ accord de défense ko fɔ accord militaire ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ o ye accord ye min ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ anw ni dugu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ Asimi Goita ko k'a bɛna a lajɛra ka ban wa yɛlɛma bɛna don awɔ i k'a dɔn ko ninnu na k'a lajɛ f'u ye fɛɛrɛ ani dabali o bɛ se ka sɔrɔ awɔ i k'a dɔn ko ninnu na cogo min a ko n'i y'a lajɛ fɛn in kɔnɔna na awɔ i k'a dɔn Asimi ka kumaw n'i ko i b'u ta k'u buguna tigɛ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ faamuyali fila de bɛ yen i bɛ se ka min bɔ a kɔnɔ kelen Asimi y'a jira k'a fɔ awɔ i k'a dɔn anw ni dɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn hali n'a ma dugu tɔgɔ fɔ i k'a dɔn k'a fɔ siga tɛ min na kɔmuso don la France awɔ i k'a dɔn jugujugu Faransi min ye awɔ i k'a dɔn binkani waleya Faransi n'a ɲɔgɔnna caman janfa alimami Faransi awɔ i k'a dɔn ale don a ko sabu min ye Asimi a kana kuma a kana fɛn fɔ nka mɔgɔw b'a bolo minnu kumana kelen Choguel Kokala Mayiga o don ko ORTM maaw u y'a wele Choguel y'i da don nin kuma kelen in na k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bun n'a kolo bɔ ɲɔgɔn na k'a ɲɛfɔ fasodenw ɲɛna min bɛ se k'a to faamuya bɛ se ka sɔrɔ a la Choguel Kokala Mayiga a ye a fɔ ko yɛlɛma bɛna don kow la sabu fɛn caman bɛ yen a bɛ ka lajɛ di ɲɛma jɔlen na sabu awɔ i k'a dɔn n'i y'a jateminɛ Choguel ni awɔ i k'a dɔn Ablaye Diop olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ k'i ta fɔ bɛɛ ko nin ko in a ti bɛn sabu olu yɛrɛ y'a lajɛ k'a kalan ka n'a ye k'a fɔ fɛn dɔw b'a kɔnɔ nɔgɔ fɛn minnu bɛ maa kamana gan kelen e k'a jateminɛ a ka fɔ ko awɔ i k'a dɔn anw yɛrɛ ka dugu la dugu yɔrɔw bɛ yɔrɔ la anw ka pankuluw tɛ se ka taa ka pan ka taa o yɔrɔ ninnu na ni Faransi yɛrɛ ka yamaruya i b'a fɔ ko an bɛ Paris di yalima an bɛ awɔ i k'a dɔn u ka dugu in tɔgɔ Havre di yalima an bɛ Auxerre di yalima an bɛ Nantes di yalima an bɛ Lyon di yalima an bɛ Lille di yalima an bɛ Nice di an tɛ nin si la koyi an bɛ Maliba in de kɔnɔ k'a fɔ ko anw ka pankuluw tɛ se ka wuli o si la n'olu ka yamaruya tɛ mɔgɔ k'o tɛ bɛn cogo si la o kan ka lajɛ sabu kelen an ka yɛrɛma hɔrɔnya u bɛ fɛ ka awɔ i k'a dɔn o minɛ an na filanan ye min ye jamana sariya yɛrɛ n'o bɛ sariya sunba ko fɔ n'o ye constitution ye u bɛ fɛ k'o sɛbɛn kɔnɔni Patrick b'a ko a k'o de siratigɛ la décembre kalo san 2021 o yɛrɛ bɛ taa kunjɛ waati min Choguel n'a ka maaw min ye Asimi n'a ka maaw u ye nin ko in u y'a kari ka bɔ yen koyi sabu anw ka avion bɛ wuli ka taa yɔrɔ min ka d'an ye hali Andra Bukani yɛrɛ dɔrɔn tɛ o ayi fan bɛɛ yɔrɔ bɛ yen fan bɛɛ n'u kun ko an ti taa an bɛ taa k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa gosi fo Kidali fo Hiri an bɛ taa di a bɛɛ fo Menaka a bɛɛ gosira kosɛbɛ Patrick b'a ko a ko awɔ i k'a dɔn filanan ye min ye a ti ɲɛ o min fɔlɔ in n m'o f'i ye wa an ni minnu bɛ ka accord in lajɛ kosɛbɛ filanan ye min ye jamana wɛrɛw bɛ yen an ni minnu ye bolonɔ kɛ sɛbɛnw na a ko n'i y'o lajɛ k'i b'o analyser k'a kana t'a la koyi jamana min bɛ yen n'an n'olu ye bolonɔ kɛ sɛbɛn na siga tɛ min na o ye awɔ i k'a dɔn sini yɔrɔ in fɔ Russie Poutine Vladimir Poutine siga t'a la o don ayi fo cɛ ka kɛ cɛ ye di n dɔgɔ kuma banna sa an ka nin a ko nin dugu min filɛ nin ko n'i y'a ye awɔ i k'a dɔn Asimi kuma na k'an n'olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sabu min ye awɔ i k'a dɔn u ka minɛnw d'an ma minɛnw yɛrɛ dili dama tɛ an yɛrɛ ye avion san avion in taara ka na di anw ma avion tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye bɛnkan sɛbɛnba n'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye mɔgɔw bila ka na min bɛ se k'a to olu bɛ se ka na anw labɛn cogo min k'an sɛbɛkɔrɔ jo k'an former wa k'an dɛmɛ an ka kɛlɛw la bunteni an bɛ se k'o kɛ ka ɲɛ cogo min e ma cɛdenw jɔlen avion kɛrɛfɛ yan aw kɛra kɛ ni avion bɛ wuli u b'o labɛn cogo min n'a bɛ taa susuli kɛ u bɛ taa susuli kɛ cogo min ka tila ka n'u jɔ i b'a fɔ k'u ma fɛn kɛ no anw ka lakanabaa an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ɲama maranfa b'u bolo nin waati in na kilomɛtiri 20 ayi u tɛ gɛrɛ Banmanci yɛrɛ la bilen ne ko avion permis bɛ taa yɔrɔ jumɛn
jom na boli ne reke ay kisi mola isi mola aramu kisi mola c'est moi là muna ay kisi mola ene te malende ye malenga avion permis ngoni go je me kam foye ante permis ne akila ngo permis ko bala ay permis bala ke permis bala mune kadi ka bamanci tato e chuko kisha bi bulu ala che iba klo kere de laje ka suyi kada sama volo be bol ko ka ka kunga de wuli kisha buli ma ka tima klo kere fe aba ko shurule nyefe aba fo ko jewu da ba do ka le mena ko jugu aba fo ko jewu ni ala che la che don wulle no wati ati nyama ala yare jati kama aka surati fini do nyini kadiam Ibrahim ni na siga ke surati nga to ka fini ko ndu ay bashi te obeni nga dima o kele nga dinye de ayre jale fle ni de katafe aya ay katuya anu katuya nga muso kolosi aya ku fula imne kadiam de ngo dunguna ona fuzama yani nga ko surode ay katuya ne anga tuya nga muso kolosi katuya nga muso kolosi awo awu bitai awu bita ne so na ka dama ne betuya adikana awu bita ne betuya wallahi ay nyama ni surati fulay surati fini ere buraye tanye ozo fore mugo de o côté de voilà ni ne ko do atenia ni de u ka fe nui kama ay nyama joni bi ni soro yoro don la mon lieutenant mon colonel mali gardez-vous colonel Mamadou Maïga il va que colonel folo de première classe di ay faut qui ça sanjuli armée la sanjuli armée atenia e ko chukodi première classe Garabu repo eni kongo Garabu e be pouvoir Garabu Nable alors voilà repos merci Nabla abana kuma wera be ngoa abarkalay ndogo ne fula soro ramata dubia fula benguna ramata gudi ramata ko akoko wallahi les Maïga sont des guerriers ils sont tous braves wallahi ay kefo sigata la de loguta la de nalache ramata bandon ay koronvela ke wallahi ramata dubia te okay wallahi ay kefo colonel respect te ko imadu awa mba fiye colonel respect voilà ajaranye merci ndoko halibi fasiri noye away kado l'indépendant amba lede kono koy ya dira ka fo min away kado ni ngoy mbela jile bi tablo minga hashimi ani irsula ka wuki kado ka fo antega obina di nyoma ga yere di yere o dabura bi se ka to jamana be se ka lafiya chugo mi le fama chedum be wuli ka joni kelem mina hashimi ta shi blake ka nyeshuma sabu be min away kado jamana koronfe ani jamana chamanje fe jamana yoro wera fe min away kado ko donedu ni foli kaka ni chesiri kaka akoni njabi minun fle ni no lube kadi nimbe ye jabi ude minu kanga ambe ni sonja mon colonel la sonama ambi min nofe abisoro mon colonel minye akor kunda minu be no ba ani dugu weraw ni nyanje ultigi mo ya sinzi dugu wire ashimi ale nana aba be wuli ka boyi ala ka ni sa bobe patri fle fle dira ka fasiri do l'indépendant o ka bidon boli ibunya bala ye fini soro ka bamoy mon caporal chugodi colonel ye fini soro kana ni foyena ye fini soro de asoro la mi Ousmane akoko ko adresse dama ni alache Ousmane Soumano ko ka adresse dama ala ajanye fina bena nai ajaranye Cheikh Umar Muti ko abe abija be kan lame afai ko anvle ne ko nyumani were dala ansigiro bembe yima voilà 76 33 43 303 akara mu afini nunga dinye de logutala de ay ni kelenga soro akadinye de wallahi mali soro su eske aya fo ashimiye kwa mmogo baka glukila awo aya so tatui koto ya o ti soro de akaya foma ibrahim noron lo fasada ko ina sa akaya foma John tabi soro jaw tabi soro sambu kulubaliya general fente samulu Général Sangalon. Fente abolo. Fembi sambu. Ni ndu colonel le sigli. Mon colonel est là, je suis là. Je suis caporal. Abana, mon caporal on y va. On y va mon caporal. Ameta. Voilà. Indépendant ne bale samakura ka gerena. Munye MBSE. Ale kumalendu. Kanyeshi munye kuma foka ben oni en siranu nyanchela la. Sikata la ko munyanga ministre mumbe. No de abla jopie. Ko abika kuma ko ni ke dibidibi olakoyi. Abika siga fo chairman ke dibidibi la. Fatika baka fola. Munye Musa Bilal Sidibe.
ako ko munye anga autorité de la transition malienne namu ne CEDEAO ni ɲɔgɔncila la a dugulen tɛ maa si la k'a fɔ ko gɛlɛya ko o b'u ni ɲɔgɔncila la ne CEDEAO maaw olu yɛrɛ bɔra ka kunnafoni nin a di k'olu ka da yɛlɛlen don koyi ko anw ka ɲɛmaaw fana jaabili kɛ k'a yira k'a fɔ ko anw fana ka da o yɛlɛlen don ka ɲɛsin ko an bɛ se ka sigikafɔ kuma ni ko o tɛmɛ ani ɲɔgɔncila u la o siratigɛ de la ko an ka minisiri min bɛ n'ale ka baara bɛnnen don an ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o de ye Ablaye Diop ye mun ye kunnasini n'o bɛnna arabadon ma janvier kalo tile 19 ale maaba dɔ kɔni ye ɲɔgɔn ye dibidibi la jamana in kɔnɔna o la minisima maaw ka ɲɛma o b'o la misayali maaw fana ka ɲɛma o b'o la ani mun ye ganakaw ka ambassadeur mun n'o b'an ka jamana kɔnɔna la yan fo ka taa fara mun ye nigériakaw ka ambassadeur mun b'an ka jamana kɔnɔna la Ablaye Diop ani nin bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye mun ye araba tɛmɛni Fatigiba ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga foyi t'a la anw ni CEDEAO maaw fo ka bɛn o bɛ sɔn ka don an ni ɲɔgɔn cɛla la koyi i n'a fɔ an ka premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale yɛrɛ bɔra ka kɔrɔfɔ k'o di ko wulikajɔw bɛ sen na mun ye boliboliw bɛ sen na walasa mun ye an ni CEDEAO an bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ni ka bɔ da kelen o fɛ o siratigɛ de la minisiri mun bɛ n'ale ka baara bɛnnen don jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma cɛjan n'o ye Ablaye Diop ye ale kɔni bɛ ka wulikajɔ caman ko o bila sen kan an bɛ don min na n'a fɔ ko bi an ka jamana o kɔnɔna o la o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ka ɲɛsin mun ye dialogue ma sigikafɔ an ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla la mun ye Ablaye Diop ye mun ye comité local de suivi de la transition o mun sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan a n'o o ɲɛmaaba k'u ye ɲɔgɔn ye minisima ɲɛmaaba a n'o o fana ɲɔgɔn ye fo ka taa fara mun ye MISAEL mission de l'Union africaine pour le Mali o ɲɛmaaba fana ko ani o ye ɲɔgɔn ye fo ka taa fara mun ye Ghana ambassade kan ani mun ye nigériakaw ka ambassadeur minnu b'an fɛ jamana o kɔnɔna o la Fatigiba ka fɔ la a ko kibaruyaw fana sɔrɔla nin waati laban ninnu na k'a fɔ ko mun ye Togo jamana ɲɛma n'o ye Faure Yassinbe ale yɛrɛ fana tɛmɛna an ka jamana o kɔnɔna o la o ni a n'an ka jamana fama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ k'u ye ɲɔgɔn ye o bɔlen kɔfɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na koyi mun ye ONU secrétaire général ye n'o bɛ Antonio Guterres ko fɔ ale yɛrɛ fana n'an ka jamana ɲɛma u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru u la n'o bɔra yen k'i bɛ na ye k'a fɔ ko hali Ivoirien ka président mun bɛ yen n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye e ko Alassane Dramane Ouattara a yɛrɛ nimisalen tɛ bi wa o sabu kɛ mun ye tɛnɛn tɛmɛnen Gabonkaw fɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko da yɛlɛlen don koyi nka da yɛlɛlen don a ka di ale ye anw ka marabaw de ka tagama ka ɲɛsin olu ma Fatigiba kɔni ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la wulikajɔw bɛ sen na mun ye CEDEAO fanfɛla la wa wulikajɔw bɛ sen na anw ka jamana marabaw fanfɛla la walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant o kɔnɔna la Musa Bilali Sidibe ale ye kalimukalatigi ye Madu Mayiga mon colonel i bonya b'a la mon caporal kuma ɲɛna ne diyara n ye min ye awa i k'a dɔn Tuguna a Traoré i k'a dɔn k'a fɔ ale fana kuma bɛɛ Tuguna Traoré bete Tuguna a ko Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔlen na n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn maa anw de bɛ jɔ an yɛrɛ la a banna an bɛ jɔ an yɛrɛ la cɛ anw ka girinko ye anw filɛ ka diɲɛ bɛɛ wuli ka jɔ sen kan nin a ko min ye anw ka awa i k'a dɔn Assimi ye min ye Assimi Goïta ala ni nɛgɛjuru min sera ka tɛmɛ ale ni awa i k'a dɔn Nations Unies secrétaire général ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Antonio Guterres i k'a dɔn k'a fɔ Assimi a n'o ka nɛgɛjuru de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye MINUSMA u ka pankuluw n'u ka awa majɔlɔmisɛnninw o bɛ se ka baara daminɛ a bɛna gulon n'o tɛ a bɛɛ kun gulon de don a kun gulonna n ka cɛ kuma de ka ca sa nin ye fɛn dili a tigi de ma c'est pas la peine maaw baba ka maaw la sisan parce que a bɛɛ ni ala n'a ka cɛ ko dɔw bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ bi k'a fɔ ne yɛrɛ maliyɛn den yɛrɛ tun bɛ kariya ka nin kɛ ne yɛrɛ tun ti da la ne tun bɛ sugu a la de walahi jaa cɛbaw bi yan dɛ ko cɛ maa bɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ mun bɛ se k'i disi da n ko kunu 22 la n ye a ye a bɛ taama modèle dɔ la kunu est ce que cɛ n ka da ɲɔgɔn nɛgɛ ye cɛ in b'a ka fɛn dɔn dɛ n ko n'a bloku t'a la ko abada a ko ka go i ye a ko kana jɛ i ye kosɛbɛ o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye mais Assimi a b'a ka fɛn in dɔn a bɛ baara in dɔn yɛrɛ yɛrɛ kosɛbɛ a yɛrɛ tun bɛ ka démarche dɔ kɛ kunu 22 kɛnɛ kan est ce que i y'a ye o a b'a ta dɔɔni dɔɔni k'a bila dɔɔni dɔɔni est ce que ni ala cɛ ko n'i y'a taamatɔ ye a y'i to taama na dɔɔni dɔɔni a bɛ ka garibu di awɔ maaw bɛ boli ka bɔ min galama a ye dɔ fara vitesse kan est ce que tuwɛ ko kuma banna ayi n ko
kuna atrori ne fendi la tigide ma ko ni jatemene ke minya away kado president mimbe anguna no transition nyamay colonel Ashimi Goita ale ni secrétaire général mimbe organisation des nations unies o kofo minya Antonio Guterres ano ko ni nega juru temenu ni nywaje akera kalo kleta ani kono do en 2022 akera soguye minya away kado gela min gumbe na be mission belebele mission multidimensionnelle intégrée des nations unies pour la stabilisation au Mali minusuma o kaseka away kado finya boda soro patrike bako akoni ye ko inda ka laje avec les dama bo mission multidimensionnelle min vle nambe ka fo intégré des nations unies pour la stabilisation au Mali minusuma ngache ku ka avion ja okunda shimbe duguma sabulu nu okumbu disiga kuntese ka wuli choko shila min gundamba yerela o kan nege do ala ko ba la wuli ibita nya fo yoro patrike bako akode strategela transition away kado o maminu vle ni wuli ka joke ni wachi laba nungo nana ka yamariya di sabu ni nations unies ka secrétaire général kikado ka foko kuma temena uni nyanje patrike bako akoni ngomi mfleni o gele ni flate ka kumbini ka dossier minishima momo koy sabu ka balo mimbi ta bod Dakar kanna ana chama kikado desera ko nyashoro wa ko ere kumeka gele ubulo nga patrike bako akoni téléphone juru min mfleni na temena transition nyama ba colonel Ashimi Goita ani nations unies secrétaire général Antonio Guterres temena uni nyanje ko ni kera so nyuma mbaye ni ka finya boda di away kado ni makofole numa no emini sumai patrike bako akon ne juru min temenu ni nyanje chedo una funi chama mba o maseka di nga ni Ashimi yere ka compte Twitter ta ka laje Ashimi yere kuma na koyi akoko ale ni away kado ni chei no Antonio Guterres ko lu kuma na ale ya nyina fe minya away kado luka chesiri nu ka wuli ka joy mi ale yo de jirala be ka bara minge min bi se ka to seriya sumba no ordre constitutionnel be ko min nyini o be se ka sigi kana jamana kono chugomi aka kebbe ani keliya kono ulu be ko de nyini ulu be ka fere ani dabalike la kana o ka se ka sinzi jamana kono chugomi ka ile ya nyini away kado Antonio Guterres communauté internationale ma minum be nu beka away kado bla fili jugula ma wero fe kale ya nyini away kado Antonio fe aka kumu fe o ka famya ka donga fo anta inti fanga koye anta yin jamana jodi ambe bara mina adabo kunde mi ye jamana dewi se ka finya boda soro chugo sirke bako ako Ashimi yere away kado aye ni nyefo aka compte Twitter sanve ako ni mi ye ni ngo be minisuma yere ni ngo ingera watimi ni so jara de nya boda soro tabu ya jira ka fo fukata melege fukata minge ulubu ka bara mina ulu ni Mali tege nyoma bara bitu usrafe wani ala sonama abinye soro ni usre ko transition aye away kado wuli ka jow deke yelma do de ka ke hali pangulu minum bi panga sangulu la yelma do de ka ke oko bela jelena o de ya to away kado ni ngoi aye ni hake soro ngani ala sona bara ube ka ta dondoni o nyefara Antonio famia soro lala minisuma bina taw damine pangulu wera binu taw damine nga shitike nga jamana mabunya nga jamana mabla aka minangono anga jira ma hore ya anga dambe o masigi awma a shitike away kado oko matilfle toguna atrori ndo aka bidon boli nouvelle horizon ibunya bala ko mu faaw ay fengu mbo fa mi nga jugu ko moy nga ci mon caporal ko yingu mon colonel ko mu faaw ko fu ye Guterres blaka kuma Antonio Guterres de woliki ale de Ashimi weli ko soro ka kuma ko do ko ko be ni dadi ko kula Mali non c'est pas possible non ba fi wa teni fo ou date sen ma bada ni weleli kera Antonio Guterres a parlé avec le président Ashimi situation de Canberra doni ako aso angata ambi dele alakama ako doko mon petit frère be min vie sabali mi deli ko yimbe chugo mi ye chama ko re félicitation mais hina jamana anga to le monde life ko sai bula anga ajibu kama kora binye na la kora binye abeke sikatala ene pona ne ba ale samaka gerenya wa nu yere ka kuma de manja kwa juma Ashimi ni Sadio Camara nu ko kuma manchao abana chaba ko kuma manga chao chedo de ukato anga fo anu ka amba fo ukato anga fo chaba ko kuma manga chao abana kuma nyena abana ala kanisa ababe ya rabia ma ameta munye independent ne ba ale samaka gerena ma mu kuma la kono ode masire jobie ali bi ko chewula delikola ko sa cheka fe wula afe munye anga jamana marabaw nyama sikatala wula u delikola koy lalima ka avion mumbe munye Allemagne jamana ko avion mun ko nimbe ko ni wati na ko kiboro dira ka foko akana pamble anga jamana o konna fede awa uka armée lalima uka armée ka panguru do ko na pana ko mamu fa ku rafa avion kwa kana temanga sangulu fe bismillah
o ɲɛfɔ ndogo parce que ba ka fɔla min Masilo Diop ye Mali a ko mun ye kunafoni a sɔrɔla ka bɔ mun ye alimanw ka ministre mun be n'o ka baara ɲɛsinen do u ka lakana yɛrɛ ma a ko mun ye lalimanw ka pankuru dɔ kun be pankuru kun ka bɔ lalima ye ni kana tɛmɛ mun ye ba Mali fɛ ka sɔrɔ ka taa mun ye Niger nka mun ye a sele anw fɛ yan mun ye anw marabaa ko a tɛ pan yan kunna abada ni ka taa Niger n'olu sɔnna ka don Faransi fɛ jɛjugu la an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye de kosɛbɛ kɛ a bɛ ni k'i cɛ kosɛbɛ Fatirika b'a ka fɔlɔ mun ye Masilo Diop ye a ko a ma dogo maa si la mun ye duwakun tɛmɛnen na mun ye anw marabaaw n'a bɛ Asiru n'a ka cɛdenw kofɔ u ye kangarida kɛ ka ɲɛsin mun ye Faransi ma Faransi ka pankuru mun n'o bɔra Abidjan kɔnɔna la ni ka n'i da Gawo ka tila ka segin ka t'i da mun ye Abidjan o kɔnɔna la an ye kangarida kɛ ka ɲɛsin olu ma u bolo ko pankuru in ko a ma ye siga t'a la anw marabaaw ye pankuru in ye wa kangarida kɛra ka ɲɛsin o ma o siratigɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest n'a bɛ sidaw kofɔ olu y'u ka ɲangili bere ta ni ka an ka jamana ni ka a sɛgɛrɛ anw tɛ jɛn n'a ye abada be mun ye pankuru o ka bɔ mun ye sidaw jamana kɔnɔ ka na tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ ni ka taa mun ye sidaw jamana wɛrɛ kɔnɔna la ko an tɛna jɛn n'o ye cogo si la o siratigɛ de la ko mun ye alamisadon n'o ye kunu ye janvier kalo tile 20 waati mun na mun ye lalimanw ka armée de l'air o pankuru dɔ kɔni ko o wulila ni k'i kunda mun ye ba Mali kan k'a fɔ ko a bɛ tɛmɛ mun ye an ka jamana in kɔnɔ fɛ ka taa i da mun ye Nigerikaw fɛ kangari dara u ye k'a fɔ ko a ka nin pankuru mun n'a wulilen filɛ nin ye k'a tɛmɛ k'a bɛ tɛmɛ an ka ba Mali fɛ an tɛna jɛn n'a ye abada wa an tɛna jɛn n'a ye sini parce que b'a ka fɔ la a ko pankuru in kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye lalimanw u ka mun ye militaire n'o b'u ka sɔrɔsiw kofɔ o maa 80 ɲɔgɔnna k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ pankuru in kɔnɔna o la o siratigɛ la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi an ka jamana marabaaw kɔni ye pankuru ni ka a jigin k'a da ko pankuru in ko a tɛ se ka tɛmɛ cogoya si la an ka jamana o kɔnɔna la ko fɔ kow bɛɛ lajɛlen o ka lajɛya lalimanw ko nin pankuru kofɔlen mun filɛ nin ye olu ye a kuma ko k'a ɲɛfɔ an ka jamana marabaaw ɲɛna koyi nka k'olu kɔni mun kɛlen filɛ nin ye k'u ma se k'a faamuya cogoya si la nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant o kɔnɔna la Faransi ka figiya n'a ka nakariya u y'o faamuya avion tɛ taa ma se k'o faamuya aw hakilila ko jɔyajuru min kun b'an sen na o banna pewu polisiman ninnu fɛ k'an minɛ k'an siri k'an d'aw ma o de don wa o banna o tɛ bilen dɛ o banna pewu tension kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔna la sɔrɔsi minnu tun b'a kɔnɔ ne ma o bɛɛ sira hôtel la yen u bɛ deli la Makai. Aso baka delide, ba delide. Manyana. Ala k'an ni sababa bɛɛ. Yara biyama. Ndogo hali bi an bɛ taa. An ka taa. An bɛ taa an bɛ se. Siga t'a la. Radio ye Nura FM ye. O don. 94 tomi murumuru 5. Ali. Anw bɛ laseli kɛ ka bɔ ko ɲumani wɛrɛ da la. Kosɛbɛ. A kana ɲina an ka sɔrɔti fini kɔ dɛ. Abada. N y'a fɔ y'a kana ɲina. Sɔrɔti fini. Kana ko f'i kelen na sa. An ka fini. An ka fini. An ka sɔrɔti fini. An ka sɔrɔti fini b'a fɔ ten. Sɔrɔsiw caman de tulo b'i la o. Awɔ. Lala u bɛ dɔ bila mana kɔrɔ ka na d'a ma. A banna. Kosɛbɛ. N m'a fɔ u ka fɔlɔfɔlɔ ta ninnu minnu bɔgɔraw faralen don o tɛ dɛ. Asimi tile finiw de ko don. Aso ye kura minnu di aw ma. Voilà. An mago b'o de la. Est-ce que hali bilendenw sata ya o ko kɛra cogo min bɛɛ y'o ye. Ayi a ka ɲi kana hali ni bɛ don avion kɔnɔ n bɛ don a so ka avion in de kɔnɔ hélicoptère. Kana mɔgɔ ka bana wuli. Ni bɛ taa susuli kɛ mɔgɔw b'o de la a ka fɔlɔ ta ninnu sɔrɔsiw ka rangɛti faralen samara faralen. Walayi. An ka sɔrɔsiw kun sɛgɛnna koyi. I sigilen kungo kɔnɔ sa bɛ don samara wo fɛ k'i kin. O kuma t'a la bilen dɛ. O t'a la dɛ. Sisan le militaire aguerri. A banna. Formidable. Kosɛbɛ. Saboté. A b'a ka fini don ka taa jɔ. Fan bɛɛ Faransi sɔrɔsikɛ kɛrɛfɛ sans complexe. Sans complexe. Voilà. A bɛ ci d'a ma. Fini min b'i kan na ani n ta in bɛɛ ye kelen. Awɔ. A bɛ se ka min kɛ. Mon colonel an ka taa. Kapara la mita. An ka taa. Maimuna Dumbiya kuma bɛɛ. Nɔgɔ soir de Bamako Maimuna ka fasiri b'a kɔnɔ. Mayi ko di. Nɔgɔ min awɔ i k'a dɔn sini tɛ le 22 wa. O don. Sini sibiri. Le 22. Farafinna awɔ i k'a dɔn a daba wulilen don. Est-ce que. Sabu 22 janvier. Welekan de bilalen don awɔ i k'a dɔn ka ɲɛsin farafinden bɛɛ ma. Kosɛbɛ. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. UEMOA jamanaw. CEDEAO jamanaw. Ani jamana kɔ kan. Welekan de bilalen don awɔ i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ma. Kosɛbɛ. Terikɛ b'a ko. A ko nin don sibiri don janvier kalo tile 22. Kosɛbɛ. K'a laban k'a bɛ sɔn ka sofɛ kosɛbɛ. CEDEAO jamana ɲɛmaa dɔw bolo dɛ n'u ma farati kɔni a ko n'i y'a lajɛ CEDEAO a wulila ale ni UEMOA farala ɲɔgɔn kan jɛjugu fila ka awɔ i k'a dɔn k'o ta ka ɲɛsin anw ma laɲini bere k'a da anw kun i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ sababu ye a kɛra maaw dabali banyɔrɔ ye farafinna bɛɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ bɛɛ mawura bɛɛ dabali banna n'i ye sɛɲugu jɔlen siga t'a la fɛn dɔ bɛ a kɔnɔ nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn CEDEAO ani UEMOA o ka wuli ka jɔ kɛ ka nin bere in ta ka da anw kun a kɛra sababu ye min ye farafiden yɛrɛ fɛn fɛn b'a dɔn k'a fɔ
ko awaikado farafin joli o bi sirikile ila ya bela jile toro o de sira tigela de me nyogo ya anyo soro ka bo nya fandani nani befe wele da kera yangini minu taraka be malika da malika yangini do minu ti sariya kono minu ti hadama dia kono minu yere awaikado ati hadama dia yere sariya ato lukufo ako de sira tigela minya aunga jamana labe mu sabatile do ni ala soda matama obina buluda shini kalo kile muga ani flano e janvier kalo en 2022 avec farafina kerengere ne yala CEDEAO ni UEMOA o dugu ni awaikado diaspora no be faso de unkofo bi jamana koka ako ni mbike journée ye kile min ni awaikado abise bakoro chauffeur CEDEAO ni UEMOA awaikado o mawbulu kerengere ne yala alasani daramani watara kono wari ani kado Senegal nyema ba mimbe no e makisali ngo mbison ka chauffeur ubo ko sabu ni ejetemene ke nunu awaikado akoko ni agorba saledu minye kalo klita ani nani temene ma ba yirka de bora bamako yano ka wulika joke ka tamo buluda ka nison ja ko awaikado unison gwaledu min binye CEDEAO yere ka bingani walima ka nison ja minye trafi minumbe anguna ku bolu sol na do ni ku deme ako mali gouvernement ale de wele bluma wa kenen yere ka minye shogal ko kala maiga ale kumbe colonel Ablaye maiga ale kumbe Ibrahim Ikasa maiga ale fana kumbe hebwe ay ngo jamata farade ndo nunu ye kuma chama vo so deun ka awaikado hakilla kunu ni ka juru la ka fodana ya halibi o ka sinju kana joro o kana shira o kana yila patrike ba ko akwa ngo bla angana awaikado sibiri do no ye shiniye programu yimbi chugummi CEDEAO ni UEMOA awaikado o jamana ukono ako ni ejetemeneke diaspora mado ko ni ulu yere la benedo kaba ko nyere ko ni abise ka nye soro chugo ako kele Burkina Faso ulu mo ani Senegal ndo ni Europe ko fole nuna awulika jo ko alla ba ko abisonga ke awaikado balaka wuli yede abeka yede ambalima Burkina bew anta semana mugo ulu koni kembe ka kalika de jira fe mimbe farasi ko fo shini abebi bloqué nu ma tuwa nyini ka blocage ka bom malikura ulu fana tebo adala fieu wa atinyira bo fo malika lafia min ya awaikado Senegalais o tada min na ka bongo sabu kibare o jira la ka fo frontière ma do be o ya jagu daele abi daele tari ashubi chaya ako kuma na bi manjale do mali akungango kuma do mali asoluna do ni ko kuma do farafina awaikado farafide on bi yoro abe wulile do bi katabale goshi bi se ka to awaikado subaya min tambe ka nyeshi malima oko awaikado bi se ka dabla chugo akwai ka alaje mali yere be min la do awaikado jamana nungono anabe min boni min ye kana jamana nungono ni ya jatemine adagushi baraka ka buko so ko ku ba ngoshi ni nchugoina atani ka sigi abaun toro abige la sauma ngati ka ngele de yele mbi se fanjama ma ala ni awaikado mali yere ka tabulo ani mali yere ka ketugo mali ye jamana sabanande UEMOA awaikado akako tabulo la mali ye jamana mi adone do wa bi soro mi la do o done do o kuma ka mali goshi abina fiye ni mfarafina kerefe do ya be goshi ya be susu o kuma bisa sibiri do kalo kile muga ani flano e janvier ndo mi ye shini e ka wuli ka jo abarka bina boya de CEDEAO jamana UEMOA jamana ani diaspora mo fasir fle maimuna dumbia awaikado le soir de bonko o ka bido boli bunya bala bunya jarani ay shini ngoni daga babe noni ne abi noni farafna ça va chauffer awai faraf wo finya metan chamani ça va chauffer finya mula wulen flani nyama titaka chamanto pake anga foli be pake be fu de ba belebele du pake amba fu awo la silan mon colonel ne ba le semaka girana akodi dugu fana keita akumalendo kanya shi munye sido mawyen ngani ajugia mutani ga jamana ko segere ko sido maw ko bena segana alaka ine Elaji Ibrahim Boubacar Keita la alaka suturali ola wa obina ni sira were esraj me o kata ginefe abada ube o kata mutani fe alu kata no bora la ko ni na hidu de o che min bora ni wore ki be duya mami fa yire fa la kibaru ka boni wore sira fla de be ube saba ay fuga Mauritanie fe Algérie fe ube Guinée fe ay futo sama bo fe Guinée ko nakiri anu ko ni bi malu te bo fe abada kada so aka klaka bo sira wore fa kibina malu bi lay bi bo fe judi abada bismillah ko sobe munye fatirga bayno dugu fana Keita ye ako munye farafna jamana nyema chama na be sira jamana nyema nunun ko fo adama ko faraji fana be manifester abana sini fambe do ajaranye ko sobe merci ako munye sira jamana nyema nunun chama sigata la uteri ko ni ko ye Elaji Ibrahim Boubacar Keita ye sigata la ibeka ni ya jitemna kalaje ale ko ni masay nga wole ko ni usira alema jamais kalo kleta anu woro o temene usira tigare la na manye ka fo ko munye sira maw ulu keleme ku ngani ajuga taka anga jamana ko segere eko abena ke sababu ye uterge no be ibeka ko fo ala ka inalo ubuna sega ye o furege na kanwa ubuna sega na o sutrale o kana o kanwa o ni ngali to mi ngani ko abesiki
watike baka fola ako ango nime domina na foko bi munye sira mau uye ngani ajuga mutani ka ango jamana ka segere angani ajuga ere eko kwa atika segu uma wa usabike ya frontiere datugu an fani yanto sebekuro datugu usira tigal na manya ka foku teriga kora mumbe no ye ibeka masaka wole koni ko usira alema wa usuturali baro bela jilenka nga boloda obi ningali tomin ko abesigi sira ma chama be jamana nyama chama be akadu ye koni kana ibeka suturali kayoro la ga munye sanfela koni ko odatugulendo unye anga jamana marabaw ko bena songa sanfela ka dairu ye wa kana munye ibeka asuturali kana okanwa ko ningali tomin koni ko abesigi fatriba ka fola ako munye Alassane Dramani Ouattara ni ya temna ka laje alete korvari jamana nyema ye wa alene Elaji Ibrahim Boubacar Keita ateri sebe oye ibeka ye a desene Alassane koni desene ne munye ibeka ka suturali ko obena ke ako fatriba ka fola ako ni ya temna ka laje Ivoron fe Ivoron a premier ministre munumbe ne masa nga wole osiroma no be Ahmed Bagayogo ko kana bla Amadou Gon Coulibaly la num bela jelenga suturali kenaka ibeka furumuso ana deontara uka suturali kenaka korvar jamana ula wala sakana buya masikinge ku fana jia kwale no be ibeka suturali ku kaye akena okangoy fatri baga fola akoko ku ngali kon tumi abesikibi alibi anga jamana nyama obena soma kadan yela muye sido mawye wa ukana munye ibeka asuturali okena kawa osika kontala ko munye kuma foka ben ko ni obesina kuma ko ni besina no ya suranga jamana nyama obena soma wal manutina soma ko kuma ko ni besina ni watina ako kibara ko ni sorla kaira ka foko Elaji Ibrahim Boubacar Keita ashiye sambi wolonvla ani woro wa asuturali baro bela jilen ko obena boloda bi wa jamana era bena klisaba tashi blake nga nyashi amakoyi ko sabuga ay jamana maraka temen watilba ka fola anfle kuna fon dikana kan sisa ndega tan wati munye ibeka ko ni ko afure ko ni o dalme jeune militaire ko nala ni baro bela jilen banay afure ko ni ko abe sigi muye fure tuguma sebeni ngoro o konna ula amadiga dugoke ala kayine Elaji Ibrahim Boubacar Keita la ala ka yafaka ama dugu fana Keita ni ya ale ka fasiliye mari mega nyama bunya bala ndogo ko Italie Caire d'Afrique côté ko Italie fana bita machine ni alaka jey l'Amérique Congo Brazza ko labon sabati ledo Amérique yimi yeshini Amérique on ka fana be labon na min yeshini min bise ka to away ka do wuli ka joni chesuru bi o kuma na farafina de to labon bi chugo me aka dugula ayo fana nyefanye do halibi nambita ambise min ya away ka do jamutene alekuma mbe jamutene ko ako min ya away ka do yalsa ko yimbise ka nyesoro ako chedo be no be away ka do gole ukanyama ba ko fo anana munyini aunga jamana ingo akoni alaje président de la transition colonel Hashimi Goïta ayenne ke juru ani abayka do chedo burange anye minfo Nations Unies nyam secrétaire général Antonio Guterres ano kumana min bitalike jamana yara bitabolo minga ananyo wana chama Hashimu ye haklina minundama ayo fomya nga osira kelena anya ye ka fo président mimbe na be togo jamana abayka do onyama ko fo no ye abayka do for Yasimbe ka fo ale koni wuliledo nika na bo jamana ngono nika sigi analika ta mo ko ni chara ko so ko ni jetemine ke je di do président de la république awai ka do ale ko ni nana bo mokoya min ye teriela ka sika na for Yasimbe sika na obismila for Yasimbe ni jetemine ke be ko ko ani awai ka do mamimbe no be agenti mo ko fo ka no luka di ko so wati be olulu ale de bu blasira ni la dile ka ni fenjama obiteme uni nyoanye on dit qu'il est surtout venu ka nana de awai ka da fora ko nana de ka sika Ashimila convaincu min bi ka to ana jengo halibi biseka awayka do kuma nyugo ya dabo ni awayka do mato nuni nyanje sabu minya awayka do nunti bo nywango koro de minya awayka do CEDEAO ani Union Africaine ku bo mandi nywango koro ni CEDEAO ye mivo Union Africaine abe ya masugu ya kelmi ubetu awayka do ode nofe abe masugu ya kelmi anya me Alassane Dramani Ouattara di makao nyama ya ino afrikania ni mafrikoni ubi ale de bina kai wo akanga kalfa ale de ma ko ni babu ako kuma na sa minya awai ka do ko infimbe ka tasira minve for nya simbe ayo de famya ma bulila kana kana nyafolike mi se ka to anga mo bi se ka family soro ko so bi se ka soro chugumi ni de bali bi se ka soro chugumi ako note Egypte ni Algérie olu de ko ni wulile do ku jo bi atike bi atike shini bereti dam maliku ko lu to nyena nu desera nga tonu nu chama be bamanyunguru do de ku be ka do awai ka do sede ka dafe for Yasimbe yadima ka nana de for Yasimbe anana de ka seka family ke ka nyeshi aunga jamana fama ma abseka awai ka do ntomine nenena ka mise jugu ta gerema abseka o ke chugome patir fle jamutene ka fasiridu l'indicateur de nouveau ka bido boli sikatala
nyama ambe bela jele fo ka bela jele walmano mamadu kumbe ko do kumbe ga anname ani mamunu fana be ga annaje bololo o sanfla la fulni tanuni walmando abeta nuku bela jele segere mali kono fo ka tabla munye mali ko kana ola albi amayra kanubawla ka fo ko munye da ko ni o sebe ko yela lendu munye aradu nura fm o sabke anya fo kanubawi ko munye bijege ale jigi baji wa munye kono fene o jigi yiri bawdi o siratika la munye aradu nura fm carte de fidélité o bawro ko ni o damena abeni gan watini bo alibi ame kanubaw ku akilla kunu kosobe aradu nura fm aradu do ame masay tanu ka abarkada on semelete politique mala wa munye opérateur économique te ka foko an semene me munela an semene me femuna o de masa alaw tala ko fe an semene be munye an ga lamelkala jekulula o le be se ka demeni dema taninga arajo inka asegere wala sa munye dinga mumbe angana bi dinga jugu okonna ula na bela jelen dare ekun enyama ekun ka beto adafe o stratela amay ni bela jelen fe o ka ferani dabalke munye ka carte de fidélité o ka ata 50 euros carte de fidélité 50 euros amay ni bela jelen fe o ka carte de fidélité o ka ata 76 33 43 03 aywa ndogo babu nyena ambe kanubani de me ba bela jelen fu kala mejere je kulu befu fen be ni wati na nu club arajo nura fm na anga fuli ni tonni be ka nyeshu be general sambu amba fu ka wali mando nura fm awai kado o sanfe fuli ni tonni ka lase kanubani de me ba bela jelen ma fen globana anga fuli ani tonni o be ka nyeshu ma ninkene nga fuli ni tonni ta ka lase lada ni akanuba bela jelen ma safiyatu jagti anga zumana jagti furumuso anga fuli ni tonni bana afuruke bela jelen ninkene ka sambu general sambu abefu anga fana fu ka wali nyibando dogo mi wati ale koni beka na ijo wa ikado no temena ka boyi sako holding Mohamed Sako mi monsieur le président amba fu ka wali nyibando nura fm wa ikado kuma suba ngo haji seguba samake anga fuli be aye mi Chegumar Tal ako comment trouver la carte de fidélité o kuma Chegumar aybe Chegumar Tal jabi Mohamed Doucouré anga fuli be ka nyeshi afana mani wati na ka be fulla sa bela jile ka fulla se karamoko jirema ani an kanubani an deme ba fenfen be kluba namba befu ka be wali mando ni wati fala nyama ame fulita ninga an kanuba ku sigare munye bayaku jalo ame fulita ninga sigare suroga bunu konala janaba jalo fana afana sokole mana ni wati na janaba jalo ame fulita ninga asigare awa gindu do kono muso fama ani ledu ame fulita ninga asigare afure awa tungara ana balamso aista tungara sisi amu fana fu ni wati na munye france konala awa kante fana biya ni wati na ambe awa kante ame fulita ninga asegere karamoko jire kosobe ambe fulla sa bakari balaira barazaville kosobe presikta ka dugu konala bulay trawle amba fulita ninga na furu muso ninku bala jilen segere nyalama bashura ke ni tara safu minye awai kado furu la minye tamba wage be tamba wage aleka furu la dogono do be uyagira na kafoku ben nura fm la me kosobe u yera bitu kafoku ni arajo sukurai o nura fm tamba de wage aleka furu be kwa mako wage ndogo minye papaye o dashile de be ati konde ka ba kana ni mfanya na sikata la kuyi papaye ele muruba oru tamati goyo akere ni ki to ta mana furula ka go kene kare ka nyimi oru tamaka yoro o dumansa ngo ntiboy bleu ada kama ebo wora inayo ka boy ntiboy bleu kosobe wala yanga fuli baye sanga ani wati awakanta mbi fu kosobe wala ini baraji kosobe wati koni asira ambe bela jele foka bela jele walmando ali biame konombo wakla kunu komi kan Cameroun 2021 on woni mbo okene okan bi dulachite washini fene dulachite komaga baba fufana salut maiga vraiment du courage a jarani kosobe ala kanto nyukoy kosobe carte de fidélité ngoni ngali biga ke kosobe burabe kuna foni ba ala suma Chegumar Jara est très fier de nous jarani kosobe nyama tumala ke besikisina comment puis avoir la carte de fidélité bon amba laje parce que bara kacha doni bara kacha santé fanga bara u farigulo fana jule mbate wala ya la fiya ko kusobe kosobe minye siribe mamutu afana be nyingalla comment trouver la carte o braibe mo jabi ka numéro duma kosobe
WhatsApp bila n'u ye weleli kɛ n'u ye WhatsApp ni fɛnw bila n'a bɛ sɔrɔ cogo min a bɛ f'u ye o na f'u ye o kumana fɛɛrɛ min bɛ kɛ u tɔgɔ don lisi la fo ka taa san bansan kosɛbɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo nin ye tiɲɛ waati u ka foliw bɛ kɛ awɔ kɛ wa i k'a dɔn tasibila bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma nin ye tiɲɛ Ala ka ni sababa yarabi ama Baba Adama Ture an ka foli b'i ye awɔ Musa Ture an b'a fana fo Lasana Fofana kosɛbɛ ale ka carte kɔni b'a bolo a mɛnna sa Lasana y'a ta in da a mɛnna ale jiginɛ an ka foli b'a ye kosɛbɛ Zumana fana y'a ta in da Adama Magasa awɔ a fana ka ta in b'a bolo a y'a ta o kɛra dɛ o kɛra an ka foli b'i ye kosɛbɛ o kuma min ye Eli Diko ye an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ Nura FM kɛnɛ kan Migos Panthère Noire awɔ Migos Panthère Noire an ka foli b'a an ye bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ ayiwa waati kuruna a kuruna donc an bɛ bi ta in jɔ yan an b'a jɔ yan Ala sɔnna ntɛnɛndon an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kosɛbɛ kunnafoniya wɛrɛw ye tiɲɛ mais Nura FM ka page Facebook aw bɛ se ka to a kan waati bɛɛ kosɛbɛ kunnafoni kalamani minnu mana kɛ yen awɔ an bɛ to k'olu fili a an b'o sanfɛ siyɛl'a kan a b'olu sɔrɔ nanzarakan na kosɛbɛ Ala ka jɛ ye nin ye tiɲɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn awɔ ka foli lase laada ni a furumuso ma kosɛbɛ Amadu Bagayoko n'a furumuso walayi an b'aw bɛɛ fo kosɛbɛ ka yira u la k'a fɔ min ye nin kun ye gafe ye Bala Sanogo ka kumaso kɔlɔsi awɔ Mohamed Fa Kulubali ka awɔ kumaso kɔlɔsi kosɛbɛ ka Gawusu Keyita tɛgɛ to nɛgɛ la jata nɛgɛ tɛ sɔn Bala Sanogo ma abada maninkakɛ fama an b'a fo kosɛbɛ ka n'a ka denmisɛnninw fo Yakuba Gindo Cɛ Yusuf Sisogo kosɛbɛ Jibril Jabate awɔ min ye Facebook ye a tun bɛ Burama de bolo kosɛbɛ Burama Gindo Burama Tarawele Burama Tarawele awɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a Tarawele Nura FM kɛnɛ kan k'a fɔ k'i Tarawele kosɛbɛ kumana e tɔgɔ ye Boubacar Tarawele ne bɛɛ k'i ma ko Bete siga t'a la Mayimunatu Den Gafu Jɛman ka Madu dakantigi Madu Mayiga a kuma ka ɲi ni Ala sɔnna ntɛnɛn gafe awɔ a bɛna kuraya nin ye tiɲɛ Ala ka kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma yarabi ama Ala ka hinɛ an ka taabolo la ami Ala ka yafa k'u ma yarabi ama ɲɛ k'an da don ami bon week-end en compagnie des programmes de la radio Noura FM ani baraji ma